Mifa production flavor ani ondu jabara ni flavor an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoniw kɔnɔ dɔgɔkun kunnafoniw bɛ di aw ma kari o kari ne ni n balimamuso fɛ i n'a fɔ n b'a fɔ an na cogoya min na sanga a n'a ka waati n ko bolodenkɛ den kelen ale tɛ bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana siga fiyewu i kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ an b'an ka dibila baarakɛlaw fo hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu jɔyɔrɔba bɛ anw ka baara in na sɔgɔmada in na ne ni n balimamuso an bɛ yan lagare hali n'a ma ɲɛ murali b'a la wallahi koyi Kansutu Jarama n mago bɛ sɛ bogotigini de la sɛ bogotigini kɔni awɔ kɛ ka kɛlɛkɛlɛnin k'a la o de bɛ n ka mura nɔgɔya o ma e famana ka taa du kɔnɔ fanfɛlaw na n'o tɛ i ka o sanjaba furamuguni o sara ne ma dɛ n famana ka se yen nɔ n'o tigi yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sisan n'o tɛ ni olu sɔrɔ man ka tɛ ka mangi o a tigi fɛnɛ i ma a fɛnɛ tɛ sigi la o kori kɛ a bɛ yala yala ka dayirimɛ i ma ye sa wa sigi tɛ maa sɔn ni ma kɛ mori ye hali moriw yɛrɛ olu bɛ ka wuli ka ɲɛɲini sanga n'a ka waatiw moriw yɛrɛ bɛ ka wuli sisan ayiwa Musafu k'an b'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo o bɛ wajibiya ayiwa ko an bolo fila b'an kɔ ni an bɛna don ni kuma de bamananw ka kuma don ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo nka kuma ale de b'a ba wolo ala kana kuma ba don an da yarabi ko n'an donna maa min gasi la an bolo fila b'an ko k'an to deniya ye siga t'o la Musafu an bɛ don an ka kunnafoniw kɔnɔna la o ka kɛ an bɛ taa an ka finitigilakaw yɔrɔ an bɛ taa kan en na min ye gendarmerie nationale ye ayiwa ko maa dama dama olu bolila an ka ɲɛma sɔrɔ a ko ma dɛ Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye dabalibanko ye ko min bɛ mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kan fɔlɔfɔlɔ la hali n'a kun fɔra ko i convoquélen don ye i bɛ jɔrɔ de i bɛ jɔrɔ kosɛbɛ yɔrɔ kun don k'a fɔ ko a kun siga kun tɛ a la lakana kɔni kun bɛ yɛrɛ nka nin ko in kɔni bɛ an kamana la ka sabu kɛ kasoladenw de kɛlen filɛ nin ka kaso ɲɛgɛn wɔgɔbɛ ni ka bɔ ka taa ni u yɛrɛ Kansutu o t'a ko la baasi ye dɛ n'i bɔra a kalama an ka kunnafoniw na an y'a fɔ k'a fɔ ko finitigilaka fila kun bɛ yen olu kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛ u ni na wari falen sababuya la olu maa ninnu kun bɛ a la nka Fasiri ko ko an k'a ta k'a lajɛ e ko o maa fila ninnu tɛgɛ ma da olu kan dɛ Fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni kɛra ko ye komi ni a ye mɔgɔw gan u kamana la ka sabu kɛ maa duuru bɔyanko olu kɔni de filɛ nin ye ni ka kasobo in dakari a kɛra tɛnɛn janvier kalo tile 23 ɲina san in yɛrɛ la koyi nka Kansutu a maa fila kɔni tɛgɛ dalen filɛ na olu kan an ka finitigilakaw fɛ ka sabu kɛ kabi nin kɔrɔfɔ in kɔni bɔra ka bin k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛra kan en na a kuma misɛnnin cayara Kansutu o de hukumu kɔnɔna la u filɛ nin ye ni ka ko bɛɛ bila sen kan yaasa tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kan cogoya min na MDL Basi Keyita ani Musa I Sanogo olu kɔni maa fila u minɛlen filɛ nin ye Kansutu ni ka u bɔra yɔrɔ min na ni ka segin ka taa ni u ye Fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ Laji Fofana ka taga se Umaru Bacili ma olu de kɔni kɛra maa ye maa minnu bɔnɛna u ni la n bɔra k'a f'i cogoya min na minnu tun bɛ wari falen kɛ olu kun kan ka taa euro de falen k'o kɛ CFA ye o maa fila ninnu kɔni bɔnɛna u ni la wa u bɔnɛna u ni la surasi dɔw de fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ e ko surasi in yɛrɛ a bɛɛ tɛ cousin maw ye wa olu kɔni kun kɛlen don ka jɛ n'u ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se ka banbaci wale o sabati cogoya min na o de kama Musa Sanogo n'ale sɔrɔla di deuxième classe ale kɔni minɛlen filɛ nin ani marcheur MDL Basi Keyita olu fana minɛlen filɛ nin nka Kansutu Fasiri ko kelen kɔni ale minɛna Senu awɔ o ma ale kun b'a fɛ ka taa e ko taali kun bɛ nin kɔnɔ wa nin kun bolo k'ale tilala ka ban koyi ka sabu kɛ ale minɛna Senu filanan o fana minɛna Sebenikɔrɔ nka o kɔni minɛna u ka yɔrɔw la min bɛ sabati yɔrɔ mun na awɔ ale bolo ko nin y'a ko bannen ale ka sabu kɛ olu minɛna tile 2 dɔrɔn u sera ka fɛɛrɛ kɛ ni ka boli
u kɔni bolile u ma Bamakɔ bila dɛ u y'u ta kɛ munumunu sale Bamakɔ nga olu bɛ ɲina mun kɔ finitigilakaw olu fana wulila k'u jɔ k'u ka baaraw sabati kan surtout Fasiri kɔni ko maa saba tɔ ninnu kɔni olu bɛ ka taa hali sini nga Fasiri ko an ka jɛ an bɛɛ lajɛlen ka an bolo fara an ka finitigilakaw kan yaasa ni maa ninnu tɛgɛ bɛ se ka da u la u kan cogoya min na i bonya b'a la. Ayiwa Musafo kala k'u don an ka finitigilakaw garisigɛ la nɔn tɛ nin ko in ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. K'an kun bɛ mɔgɔw jatigɛ dɛ. Kɔlɔkɔlɔla de n'u n'a fɔra dɔrɔn k'i welela a ye yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko n ye mun kɛ. N ye mun kɛ. Hali ni jo kun don. Nka n ye mun kɛ. I bi jɔrɔ de nka Ala ka jisuma k'a ko fura ye. Baara fana la fili tɛ ban. O tɛ ban la. Musafo n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Moribabugu ko min ye an ka polisi denmisɛnnin dɔ ye ale ni tora bingani wale dɔ senfɛ. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra arabadon janvier kalo tile 18 nɛgɛ kanɲɛ 23 bɔyɔngo nin kɔni ye an ka finitigilaka ye hali a kun ma baara daminɛ kosɛbɛ Ahmed Niang Tambasi ale kun si bɛ taa san 20 ani dɔɔni bɔyɔngo la a promotion 2021 yɛrɛ de don ko ye kan surtout ale kɔni de bɔnɛlen filɛ ne a ni na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ binganikɛlaw marifatigiw de filɛ nin ye nin ka marifa disi a la kan surtout o ma marifa dasi a la dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ a yɛrɛ ka moto a halala moto de nɔfɛ kan surtout u filɛ nin ye nin ka mugu ci a la Fasiri ko ni an ye ko in ta k'a lajɛ ko in yɛrɛ kɛra Moribabugu plateau la Moribabugu plateau la yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Tiɲɛnɔ kɔnɔ Tiɲɛnɔ kɔnɔ ne ma deli k'o fana tɔgɔ in mɛn dɛ. Musafo nka a bɛ Moribabugu la ale ka sinɛninkale de tun bɛ yen a tun bɛ to ka taa baro misɛnninw kɛ o fɛ nin don ale sigilen da la a na kɛ ni sinɛnin ko a na don so kɔnɔ ka labɛnw sabati ka na n'u na to u sina yaala ale bolo ma bɛn a d'a ma o don k'a sabu kɛ ale kɔni bɛ o sigi la maa fila nana u jɔ ni ka a fɔ ko ale ka jigin ka bɔ a ka mabilati kan ale ma sɔn kelen y'u to kuma la dɔrɔn ni ka sisan ka marifa bɔ k'a ni kɛ taw kan surtout o kɛlen kamalen kɔni ale tolen filɛ joli la nka u filɛ nin ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ta ka labitaniso sɛgɛrɛ kan surtout nka sibiri don janvier kalo tile 21 a ma ɲɛ mun kɔ a tor'o la Fasiri ko maa ninnu u kɛlen ka ni finitigilaka in faga o si ma k'u ka baara bannen dɛ k'a sabu kɛ u ni moto taxitigi dɔ fana karila ɲɔgɔn na awɔ kɛ u ye taw kɛ o moto taxitigi fana la ni nka o ka moto taxi naraki ka bɔ o bolo jaja u bɛ nin ko in bɛɛ la polisi dɔ fana bɛ ale bɛ civil la ale fana kun kɛn bɛ k'u suruku bɛlɛ a ma ɲɛ mun kɔ ale fana ye mugu wuli u la kelen bɛ o sɛbɛkɔrɔ joginna an bɛ wagati min na ko sisan o yɛrɛ kɔni minɛlen don o bɛ finitigilakaw ɲɛkɔrɔ kan surtout i bonya b'a la. Musafo nin ko in yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka maaw dabali ban dɛ. Awɔ kɛ bɛɛ n'i ka baara tɛ wa. Musafo nin tɛ baara ɲuman ye dɛ. Ninnu fana du cɛsirilen don sisan dɛ. U b'a ko ka cogoya min na u b'a ko kan ten sanga a n'a ka waati finitigilakaw kɔni bɛ ka u minɛ cogoya min na u b'u minɛ ten. U bɛ minɛ nka o bɛɛ n'a ta u b'u sɔn nka Ala k'an don o kalo de bɛ yarabi o de ye duwawu ye dɛ. A banna Musafo n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Sori Ibrahim Sangare ale n'a ka cɛdenw yɔrɔ ko olu ye tɛgɛ kɛ an ka sogofagala dɔw la. Ayiwa kunnafoni ɲuman b'i bolo ko kan dɛ. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na maa bɛ fɛn caman dun i to o cogoya dɔn. O ye tiɲɛ. Maa bɛ sogo caman san sugu la ni kɔmuso bɛ i yɛrɛ sigilen b'a fɔ ko bi naji in jara dɛ. Kosɛbɛ. K'a sɔrɔ i t'a a cogoya dɔn o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin kɔni kɛlen filɛ ni maa 5 ye maa 5 i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Sori Ibrahima Sangare a n'a ka cɛdenw kɛlen fɛ ka tɛgɛ da u kan kan surtout wayiw kun don nka ninnu kun tɛ misi faga wayiw ye ba faga wayiw tɛ saga ka dɔgɔ u ɲɛkɔrɔ. Cogo di? Ninnu kɔni kun bɛ waribɔbali de fa ni ka a sarada an ka sugu kɔnɔna la n'o ye fali ye. Musafo. Awɔ dɔ dɛ. Ko de ma fali sugu dɔ dun dɛ. An mɔgɔ bɛ taafan kelen dɔ kɔnɔ la sanfɛ wa? Maa t'o dɔn.
anw ye sɛgɛnbagatɔ n'u ye an b'an ka kɛmɛninw di ka taa sogo 100 san ja o ye fali sugu la a ka susu kana fɔ jawo n t'a dɔn ni ka sɔrɔ n ye fali sugu dun dɛ ayiwa Musafu k'a fɔ sabu kɛ nin ko in kɔni kɛra kati anw dun bɛ fɔ Bamakɔ bɔda la anw bɛ Bamakɔ kɔnɔ dɛ Musafu kana fɔ dɛ nk'an bɛ fɔ Guanan de a mana kɛ togo togo kɛ sugu ban yɔrɔ yɔrɔ ka se anw ma ye aw Bamakɔkaw de bɛ ɲɔgɔn ɲininka nin na ani aw Katikaw ayiwa n bɛ tila ka Ayisa wele k'a ɲininka komi ale bɛ Kati ne ka sɔrɔ Lala ale kɔni bɛ sanni kɛ sugu la Gawusu Fasili ko an k'a ta k'a lajɛ nin kɔni kɛra maa ye maa min ni tɛgɛ dalen filɛ nin u kan bangalanw la main dans le sac Gawusu Fasirikɛla ko diɲɛ ma don o don fali 8 n'u tun bɛ fali 8 de fa n'u ye fali 8 fa Gawusu wa u ka kow bɛɛ bilalen don sen kan koyi moto taxi tiginin b'u bolo ani katakatani u banna ni fali ninnu fa o kuma Fasirikɛla yɛrɛ ko feerekɛ yɔrɔ kɔni kun ye Kati kɔnɔna ye ani ka jigin ka na Bamakɔ u kun mana a fa dɔrɔn u ka mototigiw kun bɛna a ta commande minnu kɛlen don ni ka taa olu livrer awɔ nka a ma ɲɛ mun kɔ n mɛnna n ka ko la ani n tora la o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ Ibrahima ni a ka cɛdenw wulilen n'ale kɔni ye kibaruyaw mɛn ale kɔni filɛ nin ye ni ka a ka brigade de recherche cɛdenw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la lieutenant Burama Tulema alias Zote n'a ka cɛdenw olu wulila u ka fɛɛrɛ la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kan surtout ni ka taa tɛgɛ da ninnu kan k'a sɔrɔ u bɛ baara 12 yɛrɛ la ka sabu kɛ tɛgɛ bɛ da u kan tuma min na o y'a sɔrɔ u ye fali 6 kɔni u y'olu bɔ a golo la 2 kɔni o dalen do ye muru bɛ ka terikɛ ɲɔgɔn na u kan ka olu fɛnɛ tɔni baara kan surtout nka Fasili ko nin yɔrɔ in kɔni na mun yɛrɛ y'u ka kunguluma ye wa hali sini ale bɛ ka taa tɛgɛma da ale kan tɛgɛma se ka d'a kan tɛgɛma da ale kan dɛ nka ale kɔni ka telefɔni o kɔni o binna a kɔ tɛgɛ kɔni dara telefɔni kan wa Fasili ko n'i y'a jateminɛ a ka clients bɛɛ lajɛlen aw musolakaw de ka ca a la ani Bamakɔ sugu kɔni ni Kati sugu ale kɔni de bɛ arabi ta ye fali la Fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ ko fali yɛrɛ hali n'i ye diinɛ ko bɔ a la kan surtout ko fali sogo kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka bana jugu kɔda bana yɛrɛ de bila buru adamaden na o de kama u kɔni bɛ wele da kɛ ka a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa min ni i kɔni kɛra Sekana sogo yebaa ye i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka finitigilaka minnu ka surun i la i ka babu da u kulo kan kan surtout fɔlɔ ne kun b'a ye sogo kun bɛ taga faga battoir de la ka tila ka fɛn ni irisinin dɔ kɛ a vertinin bɛ a la k'a yira min b'a yira ko nin fagara abattoir de la ni m'o ye kɔni o kɔrɔ ko k'a yira k'a fɔ ko nin fagara sariya kɔnɔ wa bagan banabagatɔ tɛ o fɛnɛ bɛ banna sisan Musafu n'an fɛnɛ ko nɔgɔya de ka d'an ye dɔ bɛ anw na dɔ bɛ jamana marabagaw fɛnɛ la dɛ jateminɛ kan ka kɛ mun yɛrɛ y'o k'u ban dɛ mɔgɔ kan ka ɲini Musafu est-ce que a banna a banna dɛ sabula kan surtout ne yɛrɛ y'a ye sisan sugu kɔnɔna la k'a fɔ ko i kɔni de bɛ kasi in ye sogo kan sugu kɔnɔ o man ca dɛ Musafu ne kɔni bɛ n ka sogo san maa o maa fɛ ne bɛ kasi ye o la dɛ wa anw yɛrɛ ka sugu kɔnɔ n'u jiginna don o don ni kasi tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka sogo la Musafu bɛ taa n'o ye dɛ o bɛ kɛ wa sugu kɔnɔ yan awɔ kosɛbɛ awɔ bɛ an kɔni Kalabankɔrɔ sugu la inspection bɛ kɛ yen yɛrɛ de ne hakili la n ko o ko in kun mɛ ban dɛ n'u tagara n'u y'a ye kasi t'a la u bɛ e n'i ka sogo bɛɛ cɛ i yɛrɛ ka kuma ni nɔgɔma ka di e ye bɛɛ b'a fɔ ni Wayike in ka sogo ka ɲi ni Wayike in ka sogo ka ɲi e dun tɛ sogo dɔn gɛlɛya fɛnɛ bɛ Musafu gɛlɛya mana kɛ togo togo e talen 100 ni san tasa mana falen o la ko kɛ bɛ nisɔndiya dudenw bɛ nisɔndiya kɔlɔlɔ b'a la a b'a la dɛ Ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi Ala kana an bɛɛ fali sogo ma amina yarabi yarabi Musafu n'an bɔra yen an bɛ taa douane maliyɛn na ko min ye inspecteur Badi Mayiga ye ayiwa ko ale ɲangini bɛ ka sababuya kɛ a ye filili wale juguba dɔ kɛ ayiwa
k'a sɔrɔ filili wale don wa dabɔ kama don wa ɲininkali kɔni tomi k'a sabu kɛ nin kɔni inspecteur de douane ye k'an sutu ale kɔni tun bɛ service section recherche de la Kulukoro douane yɛrɛ la k'an sutu a kɔni bolo bɔlen filɛ ne a ka baara la pendewu o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko wari biye tununa miliyari 4 Musafo chèque dɔ de tun bɛ yen o chèque a na kɛ ni o tununna k'an sutu fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin ko in yɛrɛ a bɛ taa fo an ka Sunatamu de kɔnɔna la k'a sabu kɛ Sunatamu maaw kɔni olu i y'a dɔn cigarette minnu bɛ don an fɛ yan forodi la olu fɛnɛ bɛ ni doyenw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u ko in bɛ se ka dabila cogoya min na an ka kɛ consommer malien ye consommer malien de kɔnɔna la k'an sutu nin kɔni bolo de dalen filɛ ni a na kɛ ni o fɛnjugu ninnu ye ka t'i yɛrɛ la k'an sutu nka fasirikɛla kɔni ko k'a fɔ ko miliyari 4 CFA wari ɲɔgɔn ko o de tununna pentewu k'an tusu o de kɛlen Badi ni a ka cɛdenw u kɔni u ma se ka lako jɔn fɔ a la k'a fɔ ko a ko in kɛra nin cogo in na tan a ko in ma kɛ nin cogo in na tan tɔ nka k'an sutu an bɛ balimu na ale kɔni bolo bɔlen filɛ ni a ka baara la caw nka fasiri yɛrɛ ko an ka ɲɛmaayaso maaw kɔni ko nin ko in tɛ bila nin cogo in na dɛ maa de mana sɔrɔ nin na k'a fɔ ko i ye CFA wari dɛrɛmɛ 1 su pɔpɔrɔ dun a la k'an sutu ko i na bɔ a kalama ko k'a sabu kɛ jamana in tɛ kɛ o ye bilen k'a fɔ i ni i kelen ka jamana foroba nafolo dun k'i sigi fɛn ma bɔ a la ko o kɔni kuma tɛ a la affaire à suivre. Musafo n'i ka mɔgɔ bɛ douane na yen fɛ yen bon ayi ne ka mɔgɔ tɛ ne kɔni fanfɛla ninnu i ka mɔgɔ tɛ yen ne hakili t'o la ne kɔni b'a dɔn kɔni maaw kana ɲina k'an bɛ Samarabatigiw ka tile de la dɛ Samaраbatigi tile la kulonkɛ de bɛ yen ni kulonkɛ la dɔrɔn o y'a sɔrɔ i taara wo la kulonkɛ tɛ yen dɛ ayi an dun fana b'u kɔ jɔna kɛ Musafu an b'u kɔ ka sugo ka dugu jɛ sɔbɛ kɛ ayiwa Musafu n'an bɔra yen ko min ye Burkina premier ministre ye ni o ye Apollinaire Joachim n sera fɔcogo la kɔni a bɛ faamu komi an yɛrɛ ka tɔgɔ tɛ o kɔni don ko o b'an fɛ yan Bamakɔ dɛ ko k'a sababuya kɛ ayiwa ko Mali ye farafinna jamana fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ye yɛrɛma hɔrɔnya ta ko Mali y'u kunna wele k'a sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na tarata don janvier kalo tile 31 aéroport international ala ka hinɛ Modibo Keyita la o t'an ka jamana ɲɛmaa gale yɛrɛ wa aéroport belebele a tɔgɔ dalen don la an ka premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni taara a jɛkɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn a limana a sinji a balima a bɛɛ lajɛlen tu ale kɔni talen filɛ ni o kunbɛn kan sutu i yɛrɛ bɔra ka tɔgɔ in fɔ cogoya min na ba taara tɔgɔ tɛ dɛ o tɛ koyi kodi ne tɛ n ta dan Burkinakaw ka premier ministre ma kan sutu a kɔni taara o kunbɛn ale kelen tɛ ani gouvernement maa caman fo ka taga se an ka jamana in maaba caman ma u taara ka taa nin kamalen u taara ka taa a kunbɛn kamalen a jiginnen a kɔni ko ale kɔni nan bɛ ni folikan ye folikan min n'o bɔra Burkina jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ capitaine Ibrahima Traoré ka na o di an yɛrɛ ka belebele ma n'o ye Asimu Goyita ye kan sutu o kɔni de hukumu kɔnɔna la a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɔra a kaso n'o ye Wagadugu ye ka na jigin Bamakɔ yan n'o y'a kaso ye n bɔra n ka so n taara n ka so ɲininkali caman tɛ o la ko kan sutu bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don fasoba Mali kɔrɔ jamana bɛ yen k'a fɔ k'i b'a fɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya segin i ma k'a kɛ jamana ye bolokoni ka jɔ i la kan sutu k'i bɛ i ɲɛna da an ka fasoba Mali fɛ an bɛ wagati min na ko sisan a ko o de kɔni hukumu kɔnɔna la ale kɔni nisɔndiyalen don wa a b'ale hakili la k'a fɔ ko farafin jamana bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don k'a sabu kɛ bɛɛ b'i disi gosi sisan ni anw ka jamanaba in ye n'o ye fasoba Mali ye fasiri ko a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ nin ko in laban o laban e ko fasoba Mali ani Burkina an tɛna fara ɲɔgɔn ka fédération sigi de
walasa an bɛ se ka bingani wale min ni o kɔni ɲɔ ɲɛlen don an ka Sahel jamanaw kan an bɛ se ka dankari kɛ o la cogoya min na minisiri kɔni a nisɔndiyara wa a ye foli ani tanuni a ye o de ta ni ka an ka jamana marabagaw ni ka u sɛbɛkɔrɔ fo ka tila k'a yirula k'a fɔ ko olu bɛɛ Asimu Goyita kɔ ka sabu kɛ a bɛ ka baara mun kɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la wa olu yɛrɛ bɛna misali ta fasoba Mali kan yaasa Mali bɛ cogoya min na u yɛrɛ ka kɛcogo y'a daminɛ o. Olu kɔni y'a daminɛ sa o. O fana ye Faransi gɛn o. Musafu n ko ayi nin y'a bannen de koyi. O fana ye Faransi gɛn. Kodi sa? An ye Faransi kusukusu cogoya min na. Olu fana y'a. Olu fana ye ayiwa qui est con? Personne. O kuma Musafu ayiwa k'Ala ka dɛmɛ kɛ halisa. Ya Rabi. N'an bɔra yen sa Musafu ko min ye jamanadenw ye jamanadenw jɔrɔlen bɛ k'a sababuya kɛ kalata ko kuma min bɛ sen na. K'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na jamana in kɔni kɛn bɛ ka fɛn belebelebaw jamana in o de sigilen don ni ka jamana in makɔnɔ k'an sutu o fɛn belebeleba yɛrɛ ye jumɛn ye o de ye an ka kalata ye kala mun bɛ se ka ta jɛlenya ani kilennenya yɛrɛ kɔnɔna la k'an sutu o de k'u hukumu kɔnɔna la an ka jamana sigibolo caman bɛ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka hakili jagabɔ k'an sutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Conseil national de la société civile du Mali CNCC k'an sutu ani Forum des organisations de la société civile k'an sutu fo ka taa se coordination des associations et ONG féminines o tɛ kafo ye wa k'an sutu ka taa se Conseil national de la jeunesse et du Mali CNJ k'an sutu ka taa se plateforme des femmes leaders du Mali e ko la e tɛ femme leader la Sali fana t'a la ne b'a la Tani Sali b'a la o ale bɛ femme leader Tani Sali bɛ ɲini ka kɛ président danga ye présidente danga ye Tani Sali ma ɲi dɛ président jumɛn danga présidente danga kɛ femme leader présidente danga an bɛna Tani Sali don o la o ale ye leader ye kana kɛ dɛ Tani Sali ma ɲi koyi ko sa n yɛrɛ ka tila k'a bipe o kuma i b'a sɔrɔ a bipe dɛ ka Orange Money ka girin Orange Money dama a kana kɛ an kana ja marifani dasi ɲɔgɔn na dɛ n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye tan ayiwa bisimila k'an sutu olu kɔni de faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan ni ka segila baro fɔ ka hakili jagabɔ kɛ Alu Badara Sakɔ k'an sutu a kɔni bɔra ni ka kuma a ko olu kɔni jɔrɔlen don u sɛbɛkɔrɔ haminen don jamana in ka ɲɛtaa la k'a sabu kɛ k'an sutu kalafiliba mun kan ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a makɔnɔ k'an sutu ko kalafili in bɛ se ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na wa ko kalafili in fɛnɛ ka kan ka kɛ k'an sutu ka hakili to malidenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ n'i y'a jate minɛ an bɛ wagati min na ko sisan k'an sutu tiɲɛ yɛrɛ la basigi bɛ ka na jamana in kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta jamanaden dɔw bɛ yen olu ma se u sigiyɔrɔw la halisa musow bɛ o la k'an sutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw bɛ o la ko hakili jagabɔ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na k'an sutu wa k'a fɔ ko an kan ka bɛn ka sɛbɛnba mun bolo nɔ kan ka bila o la k'ale kɔni b'a ɲini Conseil national de transition fɛ u k'u jija cogo bɛɛ la o ko ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na k'an sutu yaasa élection in ka kɛ jɛlenya yɛrɛ ni kilennenya yɛrɛ kɔnɔna la yuruguyurugu ani tarabi mun bɛ an ka kalafiliw la i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama san o san ko kelen o ko bɛ se ka ban cogoya min na yaasa an ka samarabatigiw kɔni kɔfɛ maa ka se ka sugandi maa min ni fasoden bɛɛ lajɛlen hakilina y'o ye wa k'an sutu a ko o ko ninnu tɛ se ka kɛ jamana in dɔrɔn Bamakɔ dɔrɔn yan dɛ fo wuli ka jɔ ka kɛ k'an sutu ni ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a sabu kɛ hali malidenw caman bɛ Mali kɔ kan k'an sutu walasa bɛɛ ka se ka bila i ka hakɛ la cogoya min na yaasa kalafili in bɛ se ka kɛ tari ka kɛ tabatakakala ye k'a sabu kɛ n'i y'a jateminɛ bolokɔni kɔni o sɛbɛkɔrɔ sinen don fasoba Mali ma sisan wa fɛn belebelew de bɛ an ɲɛkɔrɔ an kan ka se ka fɛn minnu kɛ sɔnɔgɔya ani jɛlenya kɔnɔna la k'an sutu a kana kɛ sanga a n'a ka waati an ka yaabi kɛ an yɛrɛ la
o tiɲɛ minɛ dɔ bɛ olu la dɔ b'anw fɛnɛ la o k'a surtout ko ni an ka a jate minɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka technique bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin ko in a bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogoya min na k'a surtout wa kalafili ninnu bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wagati min na i bonya b'a la. Musafu b'a f'i ɲɛna ko kalafili la te ni sukaro nin y'o bannen o. Ayi ne yɛrɛ tun tɛ te ni sukaro fɛ ka kɔrɔ yɛrɛ. O kɛlen ne yɛrɛ tun bɛ kalafili k'an surtout maa min ye ala ka hinɛ n'a la bi ne kɔni tun bɛ kalafili. Buwa jumɛn a ye n sɔrɔ mun fɛ. Ko bɛ ko k'ala ka hinɛ. Ne ka président tun ye Sumala Sise de ala ka hinɛ a la. E ka président mun y'o de ye. Awɔ kabini ne ye kalafili daminɛ ne tun tɛ kalafili maa wɛrɛ ye n'ale tɛ o. Bon ne kɔni kɛlen ka kalafili daminɛ Cheikh Modibo tun ye ne ka i m'a ye wa. An balimakɛ ya. Bɛɛ n'i ka mɔgɔ don. Awɔ kɛ. Musafu n'an bɔra yen ko ka kɛɲɛ ni Mali ni Russie bolodi ɲɔgɔnma ye sa ko min ye u ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ u ni jamana wɛrɛ cɛla bɛnni ko ma ni o ye ko Sergei Lavrov ayiwa k'ale ma kɔnɔnen don tɛnɛn nata dɛ. K'an surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na bolodi ɲɔgɔnma mun bɛ Russie jamana ani fasoba Mali cɛ sanga a n'a ka waati dɔ de bɛ ka fara a Yakuba kan hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ntɔna Tuluni Makɔrɔni ale taara la daga la a ko in kun tɛ ale fɛ ko k'u kɔni ka minisiri mun ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ma ale kɔni kun bɛ an ka yan sini ntɛnɛn k'an surtout tile fila tagama ɲɔgɔnna don n'a nana ntɛnɛn ka tɛnɛn kɛ ka tarata kɛ k'an surtout araba a bɛ sɔn ka segin a fɔ fasiri ko ten a ko k'an surtout an ka minisiri belebeleba mun bɛ yen n'o fɛnɛ y'an ka minisiri mun bɛ Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛ cɛw koya ɲɛnabɔ n'o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ale kɔni kun bɔra Mosuku ka taa senna tagama kɛ k'an surtout o de kɔni hukumu kɔnɔna la u fɛnɛ ko senkelen tɛ sira bu u kɔni ka minisiri mun fɛnɛ sigi bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔ ale fɛnɛ nana ntɛnɛn don ni ka na tile fila taama kɛ taama in kɔni a tɛ dabɔ foyi kama yaasa bolodi ɲɔgɔnna ba mun bɛ Mali ani Russie cɛ o bolodi ɲɔgɔnma in bɛ se ka segin cogoya min na k'an surtout wa fɛn caman bɛ u kan ka kuma fɛn minnu fɛnɛ kan surtout u ko ni a bɔra anw fɛ yan a bɛ tila ka i munumunu ni ka taa Maroc jamana la ana bɔ Maroc jamana la a na Tunisie kɛ a ma bɔ Tunisie k'an surtout a na taa Mauritanie minisiri kɔni nka a ko a mana gɛlɛya cogo cogo a b'a daminɛ anw fɛ yen fasoba Mali la yan yaasa ani Mali de bɛ se ka kuma kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ an fɛnɛ tɛ batara maa ɲɛ bilen abada an tɛ batara maa bilen dɛ. Anti maa ka kana fila la ni Russie ka di ni i bɛna i bɛ an wele de gale i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogoya min na i bɛ an wele de gale wa ne b'a fɛ ka na nin don in ni o ka da an ye an b'a fɔ i ka na n'o mana ye an bɛ don di ma don min an b'an ka kalandirew lajɛ don min ka d'an ye an b'o di i ma kosɛbɛ i bɛ na k'a sabu kɛ kabi ko Faransi kɔni taara ka bɔ anw fɛ yen wa kɔsɔ fasoba Mali ani Russie kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma kan surtout o kɔni de ɲɔ ɲɛlen don wa bolodi ɲɔgɔnma in a kɛra sababu ye sababu mun wolola an ka banbanciw la kan surtout ka taa ni goni da u kan a ko in dogolen tɛ maa si la o tuma ntɛnɛn don ala ma baasi kɛ ni maaba in a bɛna tile fila tagama bila an fɛ yen jamana in kɔnɔ yan wa tagama in kun tɛ foyi ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ni Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa o bɛ se ka sabati cogoya min na halisa kan surtout i bonya b'a la. Ayiwa Musafu ko kabini n'a ma se yan ayiwa k'a bisimila. Awɔ Musafu nin y'a bannen de koyi Mali tɛ mɔgɔ si ka namugu lasogo ye bilen. Ka bɔ Ala mini. N'an bɔra yen sa Musafu an bɛ taa an ka finitigilakaw yɔrɔ ayiwa ko hali k'a sɔrɔ sa maa dɔw bɛ ka kunnafoni ɲaaminen dɔw di
nga an ka famaw u b'u se la ko wa u bɛ ka taare tugu banbaciw la kosɛbɛ kɛ k'an sutu janvier kalo tile 31 hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Nations Unies kɔni bɔra ka communiqué kɛ communiqué min b'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ani Russie olu t'a fɔ ko Russie olu b'a fɔ ko Wagner ka maaw u kɔni kɛn bɛ ni ka ko belebelebaw ɲagilikow de kɛ ni ka fasoba Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ k'an sutu ko fo fɛɛrɛ de ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa o ko in bɛ cogoya mun na k'an sutu nga hali ni i biri ka Bubakabɔla fo o tɛ dɔ bɔ sɔdenni sɔngɔ la dɛ k'an sutu Fasiri kɔni ko nin kuma in kɔni bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta an ka armée malienne u kɔni u b'u ka ci la u kɛn bɛ ni u kun kɛ taa ni kɔ ye u kulo tɛ maa ka kuma la u ɲɛ tɛ maa ka ɲɛmunu na u kɔni bɛ ka wuli k'u jɔ sanga a n'a ka waati k'an sutu ni ka baara belebeleba de kɛ baara min ni kun fila t'a la koyi banbaciw u bɛ se ka an ka jamana in to yen cogoya min na k'u dagakisɛ bilenden sama ka bɔ an da la o kɔni de hukumu kɔnɔna la Fasiri ko hali ni y'a ta k'a lajɛ k'a bi Russie ni Ukraine ka kɛlɛ a bɛ u caman hakili la k'a fɔ ko o bɛ na dankari kɛ anw ni Russie ka bolodi ɲɔgɔnma la nka Fasiri ko o de kɔni la o pɛnɛ ta anw kɔni bɛ ka an cɛsiri an ka baara fɛ wa an ka finitigilakaw u kɔni de bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen ta ni ka jamana bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuma kelen-kelenni k'an sutu bingani walew bɛ ta ni ka an ka finitigilakaw ka yɔrɔw sɛgɛrɛ o yɛrɛ an tɛ k'an kɔni mɛn an kulo la bilen an famana o ma k'a fɔ ko ni ka in kɔni atakera an faman'o ma k'an sutu u kɔni kɛn bɛ ka jatigɛli walew de ta k'an ka poste de contrôle de sɛgɛrɛ sisan nka hali o yɛrɛ bɛɛ n'a ta k'an sutu fɔlɔ u tun b'a kɛ cogoya min na ka na k'u ka ko kɛ ka taa n'u sen fila ye k'an sutu fu sirilen don nin bɛɛ lajɛlen na o kuma fɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko an ka finitigilakaw bɛ ka u se kɛ wa u dɔɔni u bɛ ka fasoba Mali a fan bɛɛ lajɛlen kɛ an ta ye wa an tigɛ bɛ a kan k'a fɔ ko k'an sutu donni a nataw la an ka finitigilakaw u na jamana in bɛɛ lajɛlen kɛ indivisible o tɛ wa k'an sutu Fasiri kɔni ko nka a bɛɛ ta ŋunuŋunukanw bɛ sen na k'a fɔ ko jatigɛli walew ni bingani walew k'an ka finitigilakaw de bɛ ko u ta ni ka maaw sɛgɛrɛ i bonya b'a la. Musafu hali n'u ye nin bɛɛ kɛ o kɔrɔ tɛ k'an bɛna bɔ an ka finitigilakaw kɔ ka bɔ a la mini an b'u kɔ de fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ayiwa Musafu yaasa sa k'an ka kunnafoni kun cɛ min ye Kɔnpol Facɛmɛ Kulibali ayiwa k'ale ye tɛgɛ kɛ général dɔ la dɛ ko Sudanaw ka soi-disant général dɔ y'i yɛrɛ kɛ général ye k'an sutu n b'o f'i ye sa a n'a ka waati gasi t'i la mura tɛ taa sogo-sogo sogo-sogo n bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka fura ɲɛnɛma bɔ ka di i ma o bɛ diya n ye an bɛ taa cɛ ka yɔrɔ la k'an sutu mura tɛ taa sogo-sogo kɔ nka an kɔni bɔ sisan yan an bɛ taa Jawara fɛ yen ka Jawara kɔni to anw jigi kɔrɔ wa o bananin dɔw bɛ yen hali banaba ne kɛnɛya cogo ye sisan ɲɛ b'a la i bɛ gɛjɛgɛjɛ minɛ a bɛ n'a fɔ a wuru dɔ di ba ma dɛ sɔgɔmada in na ba tun bɛ ka kuma dɔ fɔ ko a bɛ ka a zun dayanu wa ko jumɛn de ayiwa k'ale kɛlen don sari sisan de kabala sari ayiwa a bara dɛ dugudenni gorobinɛ sɔrɔ man gɛlɛn o ma gɛlɛn fiyewu ayi nka duguba de ta a bara don dɛ dugudenni gorobinɛ ayiwa o sɔrɔli ma gɛlɛn o sɔrɔli yɔrɔnin kelen joona kɛ a bɛ k'a fɔ k'ale bɛ ka kɛ sari sisan ne dabali ma ban nin ko in na ko kabala sari kabala mɔgɔ min yɛrɛ kɛlen ko burusi kɔnɔna Kodisa Bamakɔ ka di nka kabala bɛ kɔfɛ dɔɔni tiɲɛ tɛ o don k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye générali de ye générali don sa wa générali tɛ sa wa k'an sutu ale kɔni tɛgɛ dalen filɛ nin a kan k'an sutu o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ k'an sutu an ka musomanin ncinin k'a daminɛ san 10 k'a daminɛ san 8 na ka taa se san 12 la olu fana de tun ye ale ningamaw ye dɛ
kan sutu kan sutu a tɛ ban kun a laban diɲɛ nege tɛ n'a ye kan sutu nin kɔni an ka kɔnpoli facɛ ne Kulibali n'a ka cɛdenw kɛlen filɛ k'u tɛgɛ da nin cɛ in kan kan sutu cɛ in kɔni a ma minɛ dɔwɛrɛ fɛ dennin fitinin dɔ bɛ a na kɛ n'o bɛ se kɔrɔfɔ la kosɛbɛ o nɛni ka di sungurunin si bɛ taa san 8 bɔɲanko la ale de filɛ nin ye ni ka o sungurunin minɛ kan sutu ni ka o sɛbɛkɔrɔ nɛgɛ kan sutu lajɛbaw ka hakɛ to kuma fɔ cogoya la ni ka o wɔrɔ ko o ni n da a yɛrɛ i wɔrɔ nka ale ta u ka hakɛ to a kun tɛ se u ma dɛ nka a kun bɛ ɲɛnajɛmisɛnninw nin kɛ u la a ko ale bɛ ka ɲɛnajɛmisɛnnin kɛ sungurunin na ko fo sungurunin yɛrɛ ka ɲɛnajɛmisɛnnin kɛ ale la kan sutu ale kɔni kɛlen ka sungurunin bila o m'a bila dagiri dala dɛ o bɔra dɔrɔn o taara fɔ a ba ɲɛna a ko ma a ka di cɛ in kun bɛ ka fɛn mun kɛ ne la bi nin tɛ ko ye dɛ ba y'a ɲininka k'a fɔ ko nin cɛ in kun bɛ ka mun kɛ e la kan sutu denmisɛnnin ncinin ni a donnen filɛ nin kuma bɛɛ lajɛlen na ni ka a ta ka a ɲɛfɔ a woloba ɲɛna woloba fɛnɛ ale ma o bila dagiri dala dɛ ale kɔni wulilen filɛ nin ye ni ka taa se an ka facɛ ne Kulibali ma n'ale sera kɔrɔ Megetanna komisɛri ye kan sutu kuma kɔni dalen o kulo kan o fɛnɛ m'a bila dagiri dala dɛ komi cɛ in kɔni kun kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ yɔrɔ dɔ la générali do yɔrɔ dɔw la commandant do wa a tɛ jamana in kɔnɔ yan ko fo Sudanɛ do o kɔni filɛ nin ye ni ka wele bila ka taa fo u ka ɲɛmayaso la ko in yɛlɛla de koyi ɲɛmayaso maaw fɛnɛ ma a bila dagiri dala kan sutu olu fɛnɛ filɛ nin ye ni ka ko bila ka taa fo minisiriso la ko sɔrɔla ka segin ka na di a tigi ma n'o ye facɛ ne Kulibali ye ale kɔni n'a ka cɛdenw wulilen filɛ nin ye kan sutu ni ka taa u tɛgɛ da kamalen kan Fasiri ko an ka ta k'a lajɛ wagati min na tɛgɛ bɛ da nin kamalen kofɔlen in kan kan sutu a kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko nationalités caman bɛ a dasinen don a bolola la kan sutu wa sefa wari wa o caman de kun bɛ a bolo kan sutu ka taa se dollar wari ma ka taa se euro wari ma kan sutu wa marifa de kun bɛ a bolo n'o ye PM ye pistolet automatique kan sutu wa surasiw ka sɛbɛn mun b'a jira k'a fɔ k'i ye surasi ye kan sutu o kɔni bɛ a bolola la nka Fasiri ko n'i ye a cɛ in yɛrɛ ta ka a lajɛ a bɛ n'a fɔ cɛ in a yɛrɛ a bangena an fɛ fasoba Mali de kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔrɔ awɔ ɲɔrɔ dɛ a yɛrɛ tɔgɔ kan sutu o de ye Mohamed Abdin Fadul Eyi ka ale bangera ɲɔrɔ di Sahel kan sutu nka an ka finitigilakaw kɔni kɛlen ka taa so kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na u kɔni taara u tɛgɛ da pistolet automatique kan n'o ye PA kan sutu ani nafolo mugu caman di wa kan sutu Fasiri yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kun bɛ so min yɛrɛ kɔnɔna la kan sutu a kɛ bɛ ka so in ta luwanse la nka so in a b'o sara sefa wari 60 bɔɲɔnko kalo awɔ dɛrɛ ja a ka baara de kun de nin ye kan sutu denmisɛnnin fitinin ni ka olu minɛ i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogoya min na k'a daminɛ denmisɛnnin san 8 ka taga se san 12 ma a kɔni kun bɛ ni jugujuguya wale ni ta ni ka olu sɛgɛrɛ nka tɛgɛ kɔni dalen filɛ ne a kan kan sutu tɛgɛ kɔni dara a kan nka a ko in kɔni Fasiri ko an ka ɲininkali kɛ ni cɛ in ka baara bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na f'an ka finitigilakaw kɔni ka sɛgɛsɛgɛli ba kɛ wa ka tila ka taa fɔ ko baara jɔlen tɛ nin na nin nafolomuguba in de bɛ nin bolo kan sutu ko ka tila k'o bɛɛ jateminɛ ko lala ko tɛ ten e ko nin ni banbaci internationaliw n'o ye terroriste internationaliw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ ko nin si kana bila kɛrɛfɛ dɛ o tuma ko olu kɔni bɛ weleweleda min kɛ o de n ka finitigilakaw kɔni k'u cɛsiri yaasa ko nin ko in tiɲɛ bɛ se ka dan cogoya min na k'a sababu kɛ cɛ in kɔni kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ finitigi ye ka sɔrɔ finitigi tɛ nka a kɛn bɛ ka dagabana so de luye so min ni a b'a sara kalo wa juru t'a la dɛ Musafu wa a minɛlen nafolomugu kɔni a bɛɛ lajɛlen sefa b'a la euro b'a la dollar b'a la o disinen don a bolo
wa nationalité u caman dilannen don a bolo carte militaire u fana dilannen don a bolo kan surtout an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni a na kɛ ni a sera a seyɔrɔ la k'a sababu kɛ an ka finitigilakaw tɛna nin ko in bila Musafu a m'a ɲɛɲini de o a m'a ɲɛdɔn de n'a kun y'a ɲɛdɔn ale kun tɛ Bamakɔ i ye dandugu de ye o ni i mana fa i ka ko la cogo o cogo n'i sera Bamakɔ an ka finitigilakaw bɛ tɛgɛ da i kan jona kɛ o de b'an ka bi kunnafoni kuncɛ kosɛbɛ Musafu ayiwa ko an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina kosɛbɛ kɛ an b'an filɛlikɛ jɛkulu fo bɛɛ tu k'an ka dibila baarakɛbagaw fo wa ka yafa ɲini kɛ u fɛ ko n'an donna u gasi la u ka hakɛ to u k'an to deniya ye ko kumadɔnbaliya don ayiwa ni Ala ma baasi kɛ e ni ne la ani olu yɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka kunnafoni d'u ma laadiriya la